ko Seku Amadu yɛrɛ taara. Jɔkaramɛkɛ nisɔndiyara. Lagare, nin de ye jɔkaramɛya fadenya ye. Kununko jɔkaramɛ t'a jɔkaramɛ ɲɔgɔn malo nafolo nɔfɛ, ayi. Kunu n ko jɔkaramɛw ye bɛnkan sigi. U ko anw ye jɔkaramɛw ye, an man ca, jamu 15, an bɛ jamana min kɔnɔ, anw man ca, an man ca, nka jamu 15, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ kelen ye, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka ɲɔgɔn sutura. Ni e ye jɔkaramɛ ye, ni ne ye jɔkaramɛ ye, ni ko b'an ni ɲɔgɔn cɛ, ko ni kɛlɛ binna ne kan, ko min bɛ ne ni e cɛ, ko e k'o ko in bila kɛrɛfɛ, i kana ka na ne dɛmɛ n ka kɛlɛ la, o de ye jɔkaramɛya ye. O tuma k'a ta o don ma fo ka na se bi ma, n'i ye jɔkaramɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ, i b'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, u bɛ ɲɔgɔn fɛ, u bɛ ɲɔgɔn minɛ, u bɛ ko to ɲɔgɔn ta la, u bɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye Ala kama, u bɛ ɲɔgɔn sutura, u tɛ bɔ ni ɲɔgɔn ye, u tɛ bɔ ni ɲɔgɔn lebu ye. O de ye jɔkaramɛya ye. Jawandɔburu kankɛ kankɛburu kalisi, jɔkaramɛ ka fisa ni sanu ye.